An filɛbagaw an nisɔndiyalen don kosɛbɛ an n'aw kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ News TV sanfɛ aw ka kunnafoni waati nin ye o selen ye an b'a fɔ aw ye ko aw bisimila bi ye tɛnɛn fɛn min kɔni ye sɛbutanburu kalo tile fila san 2024 an bɛ bi kunnafoniw kɔni dabɔ fɛn min kɔni an ka jamana ɲɛmaa ni o ye kolonɛli Asimi Goyita ye ale bɛ senna taama na nin wagati in na fɛn min kɔni ye Sini jamana kɔni o kɔnɔna kɔni o la. Taama min a bɛ tali kɛ fɛn kɔni siniwaw bɛ forum organiser u ni farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ min kan n'u ni farafinna jamanaw ka hakilina caman kɔni di ɲɔgɔn kɔni ma ɲɛtaga taasira kɔni o la. O de kɔni senfɛ fɛn min kɔni an ka jamana ɲɛmaa Kabiri Sibiri ale kɔni a b'a taama minɛnw kɔni ka o ta min kunda Sini jamana kɔni o kan. A kɔni yɛrɛ sera Sini jamana kɔni kɔnɔna na ka bɛn kununko kari ma sɛbutanburu kalo tile fɔlɔ san 2024. A selen kɔfɛ Sini jamana kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Beji o dugu kɔni na fɛn kɔni an ka jamana lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ siniwaw bara ni a bɛ fɔ a ma ko Jean Elize Dawu fɛn kɔni an ka jamana ɲɛmaa ale kɔni taara kunbɛn nin cɛ kofɔlen kɔni o fɛ ani fo ka taa se Sini jamana maabaw caman kɔni ma mun taara an ka jamana ɲɛmaa kɔni kunbɛn a kɛnɛ kɔni o kan k'a yira maaw la fana k'a fɔ fɛn min kɔni nin taama in kɔni senfɛ kolonɛli Asimi Goyita ale kɔni bilasiralen don ni an ka jamana minisirila ka 5 ye minisiri min ɲɛsin bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilakaw ka koɲɛ kɔni o ma ani fo ka taa se minisirilakan min ale ɲɛsinnen don an ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ ɲɛnabɔli kɔni o ma minisiri min fana ni ale ɲɛsinnen don a wa sanni feerew koɲɛ kɔni ma ani fo ka taa se sɔrɔ bosonni minisiriw ale kɔni fana ye tali kɛ nin taama in kɔni na minnu kɔni maa 5 ye minnu kɔni n'u ye an ka jamana ɲɛmaa kɔni n'u kɔni ye a bilasira ka taa nin taama kofɔlen kɔni ni k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Sini jamana kɔni o la. Hali bi an bɛ to Sini jamana kɔnɔna la o kunnafoni kelen nasira la fɛn min kɔni bi tɛnɛn an ka jamana ɲɛmaa kolonɛli Asimi Goyita ale ni Sini jamana ɲɛmaa kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn kɔni kɛ fɛn kɔni ye Sini jamana faaba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pekɛn o de kɔni senfɛ sa fɛn min kɔni ye siniwa jamanaw ka ɲɛmaa ni ale tɔgɔ Xi Jinping ale ni kolonɛli Asimi Goyita u ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni senfɛ Sini jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko teriya sira ani badenya sira min bɛ u ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ k'u kɔni bɛna o juru kɔni tɔ cari kosɛbɛ ni ka dɔ fara o cɛsiriw kɔni ani o wulikajɔw kɔni kan yaasa Mali jamana ani Sini jamana o fila bɛɛ lajɛlen ka hakilina ye min ye ɲɛtaga ta nasira la o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min kɔni o la. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna o la ka kɛɲɛ ni ji ka tiɲɛni ye fɛn min kɔni ye maa caman olu kɔni ye degun kɔni sɔrɔ samiyɛ kɔni o la o de senfɛ fɛn kɔni an ka Mali cakɛyɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Assemblée permanente des chambres d'agriculture ni a bɛ fɔ o ma ko APECAM. APECAM kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ sɛnɛkɛlaw tɔgɔ la cakɛyɔrɔ kɔni o fɔ fɛn kɔni olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan senfɛ dɛmɛ sira kan ka ɲɛsin an ka jamana maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ye degun sɔrɔ sanji ka nali kɔni o la fɛn kɔni o kɔni t'i jɔ balo tɔni 6 ni o bɛ tali kɛ ɲɔ kaba ani fo ka taa se balofɛn wɛrɛw kɔni caman kɔni o ma ani fɛn min jɛgɛ wusu o carton 200 o kɔni o fɛnɛ fara nin fɛn kofɔlen kan ani fo ka taa se nɔnɔ litiri 2000 ani fo ka taa se fɛn min kɔni misiw ani sefa wari 2,000,000 a n'a kunkanfɛn o de kɔni kɛra fara ɲɔgɔn ye APECAM maaw fɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ yen n'u ye degun sɔrɔ ka kɛɲɛ ni san ka nali cogoya kɔni ye yaasa u ka gɛlɛyaw bɛ se ka kun u fɛ cogoya min kɔni na yaasa a bɛ se ka ko u la fɛn min kɔni ye APECAM yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye Sanusi Buya Sira ye a ka kumaw senfɛ a y'a yira k'a fɔ fara ɲɔgɔn kan kɔni dɛmɛ sira kan ale ka cakɛyɔrɔ kɔni na o bɛna to sen na fo ka taa se waati kofɔlen ma jamana ɲɛmaaw ye min kɔni bila sen kan yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw kɔni dɛmɛ minnu bɛ yen n'u ye degun kɔni sɔrɔ ka kɛɲɛ ni sanji ka nali kɔni ye. An bɛ taa Kangaba fɛn min kɔni ye Kure dugu kɔnɔna la ni ale filɛ nin ye Marandugu commune na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kangaba cercle kɔni kɔnɔna o la juma utikalo tile 23 tɛmɛnen san 2024 fɛn min kɔni ye sanu bɔlan minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni kɔnɔna kɔni o la a yirala k'a fɔ ka kɛɲɛ ni san fiɲɛ ka wulili kɔni ye ka olu kɔni to u ka baaraw kɔni kɔnɔna la o ye a laɲini ni kulu de kɔni ta ka ji kɔni tigɛ ni ka se u dagayɔrɔ kɔni o la o de kɔni senfɛ kulu yɛrɛ ti jɔ fo kulu 4 bɔɲanko ni maa minnu bɛ taa u jɔ fo maa 30 bɔɲanko olu kɔni kɛ ka kulu ta ni ka u kunda o dagayɔrɔ kɔni kan
ji sanfɛla kɔni na fiɲɛ ka fanga bonya kojugu kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye ka kulu naani kɔni ni ka a bɛɛ lajɛlen dafiri o de senfɛ maa 7 a yɔrɔ kofɔlen kɔni na olu kɔni tununa olu kunnafoniya ma sɔrɔ fɔlɔ maa kelen ale kɔni min tora a ko kofɔlen kɔni na ni ale kɔni furu yɛrɛ kɔni sɔrɔla ani fo ka taa se maa damadɔ kɔni bɛ yen olu kɔni sera ka u yɛrɛkun kɔni kisi ka bɔ nin ko kofɔlen kɔni o la nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min kɔni ɲininiw ani sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na fɛn min kɔni ka ɲɛsin maa o maa minnu tora nin ko in kɔni na yaasa ka se ka bolo kɔni da olu foro kɔni o kan hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la juma tɛmɛnen utikalo tile 30 ka dugu jɛ sibiri la utikalo tile 31 fɛn min kɔni ye sanji ye naliba dɔ kɔni kɛ bamako ale faaba kɔni kɔnɔna o la nali min ni a kɛra sababu ye fɛn min kɔni an ka jamana cakɛyɔrɔ min bɛ yen ni a ɲɛsin bɛ an ka kuranko ma ni o bɛ EDM kɔkɔ ani fo ka taa se an ka cakɛyɔrɔ min ɲɛsin bɛ jiko ma ni ale bɛ SOMAGEP kɔni kofɔ sanji ka nali kɛra sababu ye ni ka olu ka minɛn dɔw kɔni o tiɲɛ ni o kɔni fana kɛra sababu ye ka kurantigɛ kɔni ka o kɛ Bamakɔ fan caman kɔni o la ani ji kɔni olu fana tigɛra Bamakɔ sigida caman kɔni o la a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni nin gɛlɛya kofɔlen a ye nin cakɛyɔrɔ fila in sɔrɔ ka kɛɲɛ ni san ka nali cogoya kɔni ye ji tɛmɛsira min bɛ yen ni a filɛ nin ye Jafarago o yɔrɔ o la n'a ni Monimalem L'Indépendance yɔrɔ man jan fɛn min kɔni ye fiɲɛ de kɔni ye yiri dɔ kɔni gosi ni ka taa a bin SOMAGEP maaw ka cakɛminɛn dɔ kan ni o kɛra sababu ye ka ji kɔni tigɛ cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na nka kununko fɛn min kɔni EDM ɲɛmaaw ye o ye kunnafoniw bɔ k'a bin ko gɛlɛya tun bɛ yen kosɛbɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ maa minnu bɛ yen n'u b'u ka facture kɔni sara ani ka crédit kɔni o ta ko o gɛlɛyaw kɔni bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen ko baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen sigira sen ɲuman kɔni o kan ko maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka facture ani fo ka taa se i ka crédit i bɛ se k'a ta bɔlɔlɔsira kɔni sanfɛ ka kɛɲɛ fɛnɛ k'u bɛ hakɛto kɔni belebele k'o ɲini jamanadenw kɔni fɛ fɛn min kɔni ka kɛɲɛ ni nin baara in ye min ye EDM maaw kɔni o sɔrɔ hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna na kununko ENA kɔnkuru ale tun bɛ sen na fɛn min kɔni a kɛra kununko kari ni a bɛnna sɛpitɛmburu kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni o ma a kɔnkuru kofɔlen kɔni senfɛ sisan n'o bɛ ɲɔgɔndan in kɔni kofɔ fɛn min kɔni ye ɲɔgɔndankɛlaw ni o ye kandidaw ye o y'a yira k'a fɔ ko u ka suyaw kɔni a diyara kosɛbɛ ko hali n'a sɔrɔ u t'a dɔn jaabi min kɔni bɛna di kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔni suya min kɔni dira olu ma ko o kɔni diyara kosɛbɛ k'u bɛ dugawu kɔni kɛ u yɛrɛ ye fɛn min kɔni ye jaabi ɲuman ala k'o don olu kɔni garisɛgɛ o la ka kɛɲɛ ni ekɔlita labɛnw ye an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ fɛn kɔni kalanko koɲɛw ma ale ye calendrier bɔ ka bin fɛn min kɔni ɲinan san ekɔli bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka bɛn ɔkutɔburu kalo tile fɔlɔ nata ma ni o bɛna bɛn san 2024 Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na kalandenw kɔni ka ekɔli baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka bɛn o don kofɔlen kɔni o ma nin kɔni ye kunnafoni ye min ni a bɔra an ka jamana minisiriso yɔrɔ ni ale ɲɛsin bɛ an ka kalanko koɲɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli o ma an balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw la an b'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka filɛli ani lamɛnliko ɲuman na aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ Vamos a tratar 10 minutes là. Je veux qu'on 10 minutes là. 10 minutes là. 8 combien